Nin ye siraba kumakan daminɛnen an ka foli b'aw ye hali bi walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Serifula tele ka jɛmukan in siraba kumakan Amina y'o de ye an bɛ complexe scolaire Luceaw la bi an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ an bɛ gɛrɛ ɔkɔlidenw na walasa moto accident caman mun bɛ yen nɔ ka se ka caman bɔ la ka d'a kan ɔkɔlidenw mototigiw de ka ca donc bi an bɛ yan complexe scolaire Luceaw la jɛmukan in bɛna ta cogo min na komi aw b'a dɔn n'an bɛ ekɔliw la o tacogo ye nin de ye an bɛ miniti 5 ɲɔgɔn di ekɔli ɲɛmɔgɔw ma u ka kuma an ye u ka ekɔliw kan a n'olu yɛrɛ hakilina ye mun ye accident nɔgɔyali ko la o kɔfɛ u ye sketch tiyatirinin mun labɛn siraba lakana kan u bɛna o yira an na o fana kɔfɛ an yɛrɛ bɛ don code la route siraba kan boli sariyaw kɔnɔ ka dɔ ɲɛf'u ɲɛna o kɔfɛ an bɛ ɲininkaliw ni jaabiw bɛ kɛ donc u b'an ɲininka yɔrɔw la u ma yɔrɔ minnu faamu an bɛ jaabi d'u ma o kɔfɛ fana an sera ka casque hakɛya mun sɔrɔ o casque an b'o ɲininkaliw kɛ walasa ni minnu sera k'o ɲininkaliw jaabi di ka casque d'u ma an ka bi jɛmukan siraba kumakan bɛna ta nin tacogo de la. École min filɛ nin ye ni n ko complexe scolaire Yushao école 4 de b'a kɔnɔ kalanyɔrɔ 4 de b'a kɔnɔ jardin d'enfant b'a kɔnɔ n'o ye jardin bawa ye école fondamentale fana bɛ école privée Yushao niveau secondaire n'o ye lycée o fana bɛ lycée El Hadj Karim Traoré ani centre de formation professionnelle n'an b'a wele ko centre professionnel Yushao donc école in yɛrɛ daminɛna san 2000 a daminɛna ni école fondamentale ye donc ka lycée ni centre professionnel tugu la donc jardin ye kɔsala école kalanyɔrɔ dayɛlɛlen alhamdulilayi kalaban sinon n b'a fɔ Kati académie kɔnɔna an b'a fɔ ko an ta ye kunnawolo ye surtout au niveau du lycée hukumu kɔnɔna la vraiment depuis an y'a dayɛlɛ san 2007 fo ka se bi ma san caman na i n'a fɔ san 2010 san 2012 ani an filɛ ɲina min na vraiment an ye jɔnjɔn ta o bɛɛ la Kati académie kɔnɔ sinon Kulukoro région yɛrɛ kɔnɔna la misalila ɲina an ye kɛmɛ sarala an ye 70 an y'o de sɔrɔ bac la DEF la o kɛra kɛmɛ sarala 90 centre professionnel la BT mɔgɔw fɛ yen nɔ kɛmɛ sarala an ye 72 sɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi o kɔni na sɛbɛ kɔni o b'an fɛ yan nɔ hali bourse d'excellence i n'a fɔ ni bachelier tilala u bɛ ɲɔgɔn dan dɔ kɛ pour que ka se ka ekɔliden ɲɛnaman dɔw suganti ka taga n'u ye France ɲina an ka ekɔliden dɔ ye o participer alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ o kalan na France yan nɔ. Yani n ka n ka hakilina di fɔlɔ n bɛ Serifula fo Serifula TV fo kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ baara min na nin ye baara ɲuman de ye Mali kɔnɔ foyi tɛ bi na n'o ye ka mɔgɔw hakila jigin surtout denmisɛn hakila bɛ jigin circulation na cogo min na an yɛrɛ ɲɛ b'a la bi na Mali na don o don chaque minute kelen accident de bɛ Mali circulation na a kun tɛ o donc ni Serifula TV nin hakila sɔrɔ ko ale bɛ an dɛmɛ ka denmisɛnw hakila jigin k'u dege moto boli bɛ kɛ cogo min na sira kan mobili boli bɛ kɛ cogo min na sira kan a kan ka kɛ cogo min na pour que o k'o dɔn nin ye nima kanan de ni kanan de don parce que bi na a ka dɔgɔ an ka du kɔnɔ ni bolo karilen tɛ yen sen karilen tɛ yen du min kɔnɔ bi ou bien moto kama da dɔ mɔgɔ min na du kɔnɔ o la sa n'u ye nin ta vraiment o ye baara ɲumanba de kɛ ne b'a fɛ u ka continuer kosɛbɛ nin man ka jɔ koyi nin ye Mali bɛɛ kunko de ye ne kɔni bɛ denbatigi bɛɛ de wele n bɛ welebele bila u ma alors an sigi kun ye denw ka kalan sɔrɔ u ka kalan sɔrɔ min tɛ kilasi kɔnɔna dɔrɔn ye koyi fɛn bɛɛ kan o hukumu kɔnɔ Serifula TV bi yan bi ka na circulation motoboli ni mobili boli dege cogo ɲɛf'u ɲɛna an ka siraw kan hali a ma mɛn kunna sini an bɔra Asɛkina fana na ka taa fɛn jiriw la an b'a kɛ kalan kɛ yan nɔ an bɛ kalan kɛ sira kɔnɔ fana donc ne y'a ye an ka ekɔlidenw u taara yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ ten kan o kosɔn sa an bɛ wele bila somɔgɔw ma u k'u den bila ka na yan nɔ n'u y'u den bila ka na an b'u kalan an b'u suivi kosɛbɛ k'u jogo fana yɛlɛmɛ kuma laban bɛ ne bolo vraiment ne ka foli fɔlɔ kɔni n b'o lase vraiment Serifula TV ma
u ka initiative ni a ɲɛna kosɛbɛ an b'u fo ko waleɲuman dɔn. Bijou de kadi fo ka faga mo ala sengena to na ala kelen dora ne bado alhamdulillah jene de wa e kuro namu koge jene be fanme debine duwele jere ni makoro enyena ara tunna ne na ne ta fando fie ala atade de wala ana soro tento parce que ne a fo jene ka dese on n'a pas wala amana sigi dora direct boso al odona wallahi jene de sigi le mec a terga ko fe ak mana yele ne ra to ko senga koge ota jogo esa wa jogo re al mbora kata télé la san Cherifula TV Cherifula TV re mdara accident duguma ba do re wogila awa wallahi koge ne de ma foi famille ba ma ko accident ko imbla mala ngodo na ne tara to araidala koge ate se ganye fo nere de accident do nyena jagata tigi de flene kam biama satigi noni ala bute se gatomo abo safule ha ka ku kanon afo jabala tigi de gata noni okera alo ma teme tuguni ko mogo kana na appelige ki to voilà na muso de fleka appelige ka to voilà na kana jigi pongono nare nye o ma ke tuguni u ka moto baraba nunu che fleka boli ka fururu kana do ko de tigila nare nye o kera de nyena ay paliti mogo sa wallahi ala re bambo accident na re ay mogo sa ko ge ne ka téléphone me ka sonné koy allo awo ne de abay ayi ifilla ne ka jenete ajamu dumia ala koge mumala kanga jene endende wai ala jene ala damne sa ni damne ere noru damne koge ne notesa ala nani ta ka she angata ere ni bana bagato na nyongo fe asomo be mi wele ya neba ya abi sali wona yakli sigi neba ya tira blam jele ya blami neba yakli neba yakli sigi abi sali wona yakli sigi docteur be galla ya me yakli sigi nyame docteur ko jantala tengale di akana sade ay neba masa accident jugera kungolo dorone ma mais nana sona ma abi wala ay kono meta docteur la yegana ena grek mi ñoko fa ere accident ngene dina nerero anere accident ngene ñoko fa ko menere ko fa ak mere ko fe ne fe ndé soro mi wulu kunci wa mi do katola ma kunta wa esaba la nina deme docteur sola ere flene fo ma kile na dengala ni fanga kaja ni da sala mbe ko si daiga wallahi ne ba hotere anere accident ngene ñoko fa nga casque ko mene ko ngolo la casque ti de ko ngolo la rato a bina a banana ne ba ko katan fura ñini tele la kana sa docteur ma wobe adama kamale kana sa fran ore jere sama ko e na da ba agora panique abo
hakili sigi dɔrɔn y'a mɛn n'ala sɔnna ma foyi t'a sɔrɔ a ɲuman bɛ bɔ ka na y'a mɛn. Awa fana bɛ ko la juga kojugu n'a ma sa u bɛ ka traitement k'a la. Amina yarabi. Aïssa, akala yugu akala yugu ato akala reposer. Ona to ate so patient do ma, akon patient ya do ere ato akala reposer. Wa, iye be kaski doni na fala sa. Ni ku e kaski doni fracture mun ti kungolo soro. Gorfa mi soro. Ayi. Ni mi foni ya fara ni ma ko ni ne kun b'a dɔn wallahi ni ne kun b'a dɔn ne kun tɛ bɔ ka sɔrɔ kasi tɛ ne kun na ne teri mɔgɔ wa ɲiniba a y'a kɛ ala yɛrɛ de kama n'a bɛ bɔ n'a bɛ circulation na ala kama a ye kasi don a kunna kasi nafa ba de bɛ kasi la bi ta ka bi ta ɲɛ hali ne bɛ sini kasi hali ne bɛ taa ɲɛgɛn na ne bɛ taa ni kasi ye n fɛ. Ne yɛrɛ bɛ min fɔ ye an minnu ye denba ye hali n'a ma ɲɛ k'an bɛ bolimafɛn san ka d'an den ma an ka kasigi d'u ma walasa u kana taa accident jugu kɛ denba si t'a fɛ i den kɛnɛ ka b'i kɔrɔ a ka tila k'i wele k'a f'i ɲɛna k'a sara k'a joginna an si t'o fɛ donc hali ni kadi bɛ bɔ nin sen ne bɛ nɛgɛso la ne bɛ kasigi d'a ma a k'a don a kun na. A tɔɲɔgɔn an yɛrɛ ɲɛ bɛ jɛnɛ ka été in na ni aw kun ye kasigi don ani kun tɛ s'a ma o de to a fɔra ko ka kasigi don a n'a bɛ moto boli a ye boli dɔɔni dɔɔni a b'a to a tɛ accident kɛ ani a ye moto nun ta a k'o dabila ne yɛrɛ docteur tɔ ne bɛ welewelela ka se denbaw ma ni aw bɛ moto boli a ye moto boli dɔɔni dɔɔni n'aw sera goudron ma feu vert o kɔrɔ k'a ka taa rouge o kɔrɔ k'a ka jɔ orange o kɔrɔ k'a ka taa dɔɔni dɔɔni. A yɛrɛ kulo b'a la docteur y'a fɔ cogoya min na an minnu ye kalanden an tɛ se ka fɛn fɔ ka tɛmɛ docteur ta kan ni docteur y'a fɔ a ye cogoya min na a y'a kɛ ten ne ba komi e den yɛrɛ n'a sɔrɔ hali n'a ci de ye moto kɔfɛ sigili ye kasigi san ka d'a ma. Kasara kedo bebe sirana kasara kedo bebe hamina accident jugulu bega ke balima unie koba ambange balu bebe sirana balima unie koba ande miselu bebe sirana balima unie koba saya jugulu bega ke balima unie koba ali pompielu bebe jorola balima unie koba ali dogotolu betirana balima unie koba accident jugulu bega ke balima unie. N'a fɔra code de la route yɛrɛ ye jumɛn ye gafe de don sirabankan boli sariyaw bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ bolimafɛn bolila ni ka lakana ani a ka bolimafɛn ka lakana donc code de la route yɛrɛ kun y'o de komi a b'a dɔn diɲɛ fɛn o fɛn tagabolow de b'a la sariyaw de b'a la donc code de la route ye sirabankan boli sariyaw de maintenant code de la route in kɔnɔna la signalisation horizontale b'a la vertical b'a la vertical aw bɛ panneau minnu turulen a fɔli de ma signalisation verticale horizontal o ye aw bɛ gitɔrɔn sanfɛ terrain fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ kumakan dɔ de fɔ a ma kɛ ka sira cɛ ɲa a fɔli de ma signalisation horizontale donc o signalisation horizontale in bi an bɛna kuma olu de kan maintenant aw ɲɛ bɛ schéma in na cogo min na ni fɔlɔ ye an ɲɛ bɛ nin fɔlɔ mun na a fɔ nin ma la ligne discontinue donc discontinue olu de bɛ sira dantigɛ yira k'a yira sira bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn ani a bɛ bila yɔrɔ jumɛn ani ni mobili in bɛ se ka taa nin yɔrɔ in na ni bolimafɛn in man ka taa nin yɔrɔ in na donc la ligne discontinue ale bɛ bila gitɔrɔn cɛmancɛ la komi a bɛ se ka bila sira laban na maintenant n'a bɛ gitɔrɔn cɛmancɛ la o bɛ mun yira
o b'a yira k'a fɔ e mun bɛ ka boli ni bolimafɛn wɛrɛ b'i ɲɛ ma e bɛ se ka tɛmɛ a la a bɛ fɔ mun ma dépassement donc i bɛ se k'o kɛ ni ligne discontinue de bɛ gitɔrɔn cɛmancɛ la maintenant la ligne discontinue an y'a fɔ an ɲɛna c'est pour an bɛ se ka dépassement kɛ ni ligne discontinue bɛ yen donc c'est pour délimiter la chaussée. La chaussée c'est l'ensemble des voies donc voie bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma chaussée donc mobili bɛ boli yɔrɔ min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma voie ninnu a bɛ se ka kɛ 10 ou bien a bɛ se ka kɛ hakɛya fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma chaussée donc ligne ninnu de b'a to an bɛ chaussée ninnu dantigɛ dɔn maintenant an ɲɛ bɛ nin mun na a bɛ fɔ nin ma la ligne continue ale fana bɛ chaussée délimité a bɛ sira dantigɛw yira ale la ni ale bɛ gitɔrɔn cɛmancɛ la e man ka yɛlɛ a kan a bɛ gitɔrɔn fan o fan i man ka yɛlɛ o kan donc ni a bɛ gitɔrɔn cɛmancɛ la o b'a yira k'a fɔ an man ka fɔ an bɛ boli ka mɔgɔ dépasser ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc nin ye la ligne discontinue la ligne continue ensuite nous avons la ligne mixte o y'u fila faralen ɲɔgɔn kan discontinue ani continue u fila bɛ fara ɲɔgɔn kan a fana bɛ bila gitɔrɔn cɛmancɛ la a fɔ a ma ligne mixte o mixte ni e bɛ boli la i b'a lajɛ jumɛn ka surun e la ni i bɛ tigɛlen ka fan de fɛ e bɛ se ka mɔgɔ dépasser ni mɔgɔ min b'i ɲɛ ma n'a ka suma o kɔfɛ ni ligne continue de ka surun i la i tɛ se ka dépassement kɛ ka da kan an y'a fɔ an ɲɛna ni ligne continue bɛ yen i man ka yɛlɛ o kan donc ni a fɔ nin ma flèche de rabattement donc flèche de rabattement olu bɛ kɛ ligne discontinue de kan u bɛ mun yira u b'a yira k'a fɔ e bɛ fɛ ka dépassement kɛ i bɛ fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la n'i sera a fɔlɔ ma i ma se ka tɛmɛ o la k'i ka tɛmɛni to yen ka da kan a bɛ kojugu dɔ de ɲɛfɔ ɲɛfɛ donc a bɛ se k'a yira sirafara yɔrɔ jugu bɛ yen ou bien ligne mun ni tigɛlen don ni discontinue don a bɛ kɛ ligne continue donc an ko n'o bɛ yen e man ka yɛlɛ o kan o kɔfɛ la ligne de dissuasion donc ale fana bɛ comme discontinue tigɛlen mais différence mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ jate i b'a fɔ ligne continue donc ligne continue a fɔra mɔgɔ man ka yɛlɛ ale kan maintenant dissuasion ye an bɛ se ka yɛlɛ ale kan fo n'a sɔrɔ bolimafɛn min bɛ ka boli dɔɔni pour que an k'o dépasser n'o bolimafɛn bɛ ka boli dɔɔni an bɛ se ka yɛlɛ a kan k'o dépasser n'o tɛ bolimafɛn fɛn fɛn bɛ ka boli ni ligne de dissuasion in bɛ yen an man ka yɛlɛ a kan o kɔfɛ la ligne de rive c'est la ligne qui délimite la chaussée de l'accotement donc ligne de rive in ale bɛ gitɔrɔn laban de la a bɛ bila yen donc n'i bɔra ale kan i bɛ bila gitɔrɔn laban de la donc a fɔ a ma la ligne de rive ensuite an ye chaussée fɔ yan nin de ye chaussée k'a ta yan ka na yan donc voie chaussée suguya fila bɛ yen nɔ il y a chaussée à sens unique et double sens de circulation maintenant ligne ninnu de b'a yira an na chaussée mun n'a sɔrɔ taa ni ka segin a fɔ de ma double sens de circulation sens unique a bɛɛ bɛ taa segin t'a la donc o ye sens unique ye maintenant an b'o dɔn cogo di k'a fɔ an bɛ chaussée min kan chaussée ye sens unique ou bien double sens ye maintenant ni terrain laban min b'an numan bolo yan fan fɛ an b'o de lajɛ n'o ye tigɛlen ye a fɔ mun ma ligne discontinue o b'a yira k'a fɔ an bɛ chaussée min kan chaussée ye double sens de circulation de voie bɛɛ bɛ taa segin t'a la an bɛ se k'a dɔn ni jumɛn wɛrɛ ninnu a fɔ nin ma flèche directionnelle donc flèche directionnelle ninnu fana bɛ se k'a to an k'a dɔn ni chaussée ye sens unique ye ou bien ni double sens de don n'u bɛɛ ɲɛsinnen don fan kelen ma o b'a yira sens unique de don mais n'u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ flèche directionnelle fɔlen don ɲɔgɔn kɔ o b'a yira k'a fɔ ko double sens de circulation de don donc flèche directionnelle ninnu fana ka baara ye jumɛn i bɛ voie mun kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma o b'a yira e b'o voie min kɔnɔ e bɛ se ka t'o yɔrɔ dɔrɔn de la i tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ n'o tɛ o kɔfɛ an ɲɛ bɛ nin terrain mun na nin bɛ véhicule de transport en commun mɔgɔw ka jɔyɔrɔ de yira a bɛ kɛ jaune ye tantɔ o b'a yira k'a fɔ olu de kan ka jɔ nin yɔrɔ la donc flèche directionnelle mun n'i y'a fɔ a ɲɛna nin yɔrɔ la an ɲɛ b'a tilennen na o b'a yira e mɔgɔ min bɛ nin sira in kɔnɔ e tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni nin yɔrɔ in tɛ a tilennen don yɔrɔ min i bɛ t'o dɔrɔn de fɛ nin mun faralen filɛ nin o b'a yira n'i bɛ nin voie in kɔnɔ i diyagoyalen don k'a fara i man ka taa yɔrɔ wɛrɛ si la
donc flèche directionnelle ou ka baara ye o de ye o kɔfɛ bus sɛbɛnnen filɛ nin ye o b'a yira k'a fɔ nin sira dabɔlen don bisitigiw de ka sira kama donc gitron sanfɛ terrain ninnu ani panneau fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ a bɛ nɛrɛmugulama la i n'a fɔ nin yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ c'est temporaire a bɛ wagatinin kɔnɔna de la a caman na baara de bɛ yen nɔ u bɛ o de kama u bɛ tila ka bɔ yen donc an bɛ ka kuma gitron sanfɛ terrain ninnu de kan a fɔ mun ma signalisation horizontale n ko aw ma a kɛkun de ka se k'aw ka bolimafɛn boli nɔgɔya aw ma accident ko ka nɔgɔya an y'a daminɛ nin na an ko nin ma nin ye ligne discontinue ye discontinue ale tigɛtigɛlen de don a bɛ chaussée délimité a bɛ sira daminɛ a b'a yira k'a fɔ nin sira in bɛ daminɛ nin yɔrɔ la a bɛ bila nin yɔrɔ la ou bien a bɛ se ka kɛ gitron cɛmancɛ la i n'a fɔ nin yɔrɔ donc a b'a yira k'a fɔ n'a bɛ gitron cɛmancɛ la e man ka fɔ i bɛ yɛlɛ a kan ka mɔgɔ wɛrɛ dépasser o kɔfɛ ni o ye ligne continue n'ale bɛ gitron cɛmancɛ la o b'a yira k'a fɔ e man ka fɔ i bɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la mais ni discontinue bɛ i bɛ se ka tɛmɛ a la ninnu a fɔ nin ma flèche de rabattement o flèche de rabattement in n'ale bɛ yen o b'a yira k'a fɔ n'e bɛ fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ la n'i ma se ka tɛmɛ a tigi la n'i sera flèche de rabattement in daminɛ la k'i ka tɛmɛ ni to yen o kɔfɛ la ligne de dissuasion o fana ye ligne ye ale ye tigɛtigɛlen ye mais ani dɔ discontinue in tɛ kelen ye ale la n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ la ni a tigi ka suma i bɛ se ka tɛmɛ a la mais n'a tigi bɛ ka boli vitesse normale la i man ka tɛmɛ a la o kɔfɛ nin ye la ligne de rive la ligne de rive c'est pour délimiter la chaussée de l'accotement ale bɛ bila gitron laban de la donc n'i tɛmɛna ale la dɔrɔn i bɛ bila accotement de kan donc o ligne de rive nin y'o de ye o kɔfɛ de ye la ligne mixte o ye discontinue tigɛtigɛlen ani continue faralen ɲɔgɔn kan a fana bɛ bila gitron cɛmancɛ la donc o la n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ la i b'a lajɛ i bɛ yɔrɔ min ni tigɛtigɛlen de ka surun i la e bɛ se ka dépassement kɛ mais n'o y'a sɔrɔ janvier in o de ka surun e la e tɛ se ka dépassement kɛ ninnu an ko ninnu ma ninnu ye flèche directionnelle ye u b'a yira i bɛ sira yɔrɔ min na n'a ɲɛsinnen don yɔrɔ min i kan ka to dɔrɔn de fɛ i tɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɛ n'o tɛ o kɔfɛ an ko nin o ye bisitigiw ka jɔyɔrɔ ye véhicule de transport en commun olu de bɛ jɔ yen donc an ye ligne continue mun fɔ a exemple dɔ filɛ nin ye donc nin na nin b'a yira k'a fɔ e man ka fɔ i bɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc mixi o exemple filɛ nin ye o b'a yira nin yɔrɔ la ni e bɛ nin yɔrɔ la e mun bɛ nin fɔ a kɔnɔ e bɛ se ka mɔgɔ dépasser ni mɔgɔ min b'i ɲɛma ni condition ka ɲi mais ni mɔgɔ minnu bɛ yan olu tɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la parce que an ko ni continue in ka surun la i man ka yɛlɛ a kan donc o kɔfɛ discontinue flèche de rabattement o exemple filɛ nin ye o b'a yira k'a fɔ n'i tun bɛ fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la n'i sera a ma i ma se ka tɛmɛ a la k'i k'a to yen ka d'a kan fara yɔrɔ jugu dɔ bɛ nin yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ yan e t'olu ye donc flèche de rabattement in a b'o de yira o kɔfɛ voie ninnu n'a sɛmɛnnen don bus o b'a yira k'a fɔ bisitigiw ka sira de don an ko fana chaussée ye suguya fila ye chaussée à sens unique o y'a ye voie bɛɛ bɛ taa seginni t'a la o bɛ dɔn cogo di i bɛ tɛrɛ laban min b'i numan bolo fɛ i b'o lajɛ n'o ye ligne discontinue ye o b'a yira k'a fɔ chaussée ye sens unique ye voie bɛɛ bɛ taa seginni t'a la mais n'a sɔrɔ discontinue de don o b'a yira chaussée ye double sens ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin donc ninnu de ye marquage au sol ye gitron sanfɛ terrain minnu n'a b'u ye a b'a to aw ka bolimafɛn boli bɛ nɔgɔya aw ma donc sisan an bɛna lajɛ ni aw ma yɔrɔ minnu faamu aw bɛ ɲininkali kɛ ou bien ni hakilina minnu b'aw la aw yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ sababu ye Bamakɔ Mali accident ko bɛ nɔgɔya a bɛ se k'olu hakilina di an ma o kɔfɛ an bɛ question réponse kɛ ni mɔgɔ minnu sera ka question jaabi ka ɲa casque bɛ di olu ma donc ni question bɛ mɔgɔ minnu bolo code de la route la an ye explication mun di ou bien code de la route en général ni ɲininkali bɛ mɔgɔ minnu bolo u bɛ se k'o ɲininkali kɛ an bɛ jaabi d'u ma. tɔgɔ ye Aminata Sidibe ne bɛ fɛ ka dɔn denmansa minnu bɛ so minnu b'u denw dege mɔbili la so k'a sɔrɔ u ma kɔdi ninnu kalan donc n'olu nana sisan nɔ ka mɔbili boli ka yɛlɛ siraba ninnu kan est-ce que a bɛ se ka kasara las'u ma wa. kɔlɔlɔ minnu b'o la aw yɛrɛ ka sketch la sisan a ye cɛtiri mun labɛn a y'o de yira donc code de la route kɛkun de o ye siraba sariyaw de ye walasa i ka se ka bolimafɛn boli f'i ka kɔdi in de kalan k'a dɔn ka se k'i ka bolimafɛn boli kɛ k'i ni na ka na o mɔgɔw de ka accident ka ca olu de bɛna accident kɛ hali n'o y'a sɔrɔ e mun y'i ka kɔdi kalan donc kɔdi a kalanni a nafa ka bon mɔgɔ o mɔgɔ a wajibiyalen de don mɔgɔ o mɔgɔ n'i mago bɛ bolimafɛn boli la
i ka taa auto école la ka code la route ɲini k'a dɔn ani permis minnu fɔlen don moto la ani mobile la k'olu ta walasa i ka se k'i ka sirabankan boli kɛ nɔgɔya kɔnɔna la. Ce que j'ai pas compris a y'a fɔ ko li discontinue ale ni li mix ale ni la ligne dérive donc j'aimerais savoir u bɛɛ ye kelen de wa an t'a dɔn ma faamuya. An ko la ligne discontinue ale bɛ bila gitron cɛmancɛ la a bɛ gitron dantigɛw yira ale de filɛ nin ye discontinue maintenant discontinue ka fonctionnalité ka ca a bɛ se ka bila gitron cɛmancɛ la komi a bɛ se ka bila gitron laban na ni a bɛ gitron cɛmancɛ la i n'a fɔ nin yɔrɔ la a bɛ gitron cɛmancɛ la donc a bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ bolimafɛn dɔ b'i ɲɛ ma e bɛ se ka tɛmɛ a la i bɛ se k'a dépasser la ligne discontinue ale b'o de yira a bɛ chaussée dantigɛ yira k'a yira sira in bɛ daminɛ yan de a bɛ laban yan de mais n'ale bɛ cɛmancɛ la ko ni condition ka ɲi i bɛ se ka bolimafɛn dɔ dépasser ni dugu kɔnɔna de don i bɛ taa sɔrɔ mètre 5 de bɛ don a ligne discontinue ni ɲɔgɔn cɛ donc o ye ligne discontinue ta ye a bɛ bila gitron cɛmancɛ la komi a bɛ se ka chaussée délimiter o la a n'a bɛ gitron cɛmancɛ la i bɛ se ka bolimafɛn dɔ dépasser maintenant la ligne mixte o ye discontinue ni ani continue olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan a fana bɛ bila gitron cɛmancɛ la donc o la i bɛ taa sɔrɔ a yɔrɔ la nin yɔrɔ la ni i bɛ discontinue ka fan fɛ i bɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la i bɛ se ka dépassement kɛ mais n'o y'a sɔrɔ i bɛ continue ka fan de fɛ i tɛ se ka dépassement kɛ i n'a fɔ nin yɔrɔ la sisan ale la mixte in na ni mɔgɔ minnu bɛ taa tan olu parce que nin ye chaussée à double sens de sira dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin donc ni e mɔgɔ minnu bɛ yan aw bɛ se ka dépassement kɛ ni condition ka ɲi mais ni mɔgɔ minnu bɛ na tan olu tɛ se parce que discontinue de bɛ gɛrɛ u la donc ligne mixte ka baara y'o de ye i bɛ taa sɔrɔ sira in na a togoya la fan dɔ la i bɛ se ka dépassement kɛ nɔgɔya la mais fan dɔ la i tɛ se k'a kɛ maintenant la ligne de rive c'est la ligne qui délimite la chaussée de l'accotement ligne de rive ale bɛ kɛ gitron kinibolo yan fan de fɛ ale de ye terrain laban ye n'i bɔra ale la dɔrɔn i bɛ bila accotement la accotement ye jumɛn ye gitron kɛrɛfɛla donc ale ka baara y'o de ye a b'o de dantigɛ yira donc a bɛ se ka mɔgɔ bɛ se k'a jateminɛ fana ka distance de sécurité jateminɛ a la donc o fana ye a dama explication ye a b'a dɔn code la route la distance de sécurité nafa ka bon kosɛbɛ o de la n'i ye mɔgɔ tan a kɔfɛ dɔrɔn i jo t'a la parce que n'i ka distance de sécurité respecté i tɛ se mɔgɔ ma a kɔfɛ a kɛra cogo o cogo donc o la la ligne de rive ale b'o o baara kɛ la ligne discontinue a bɛ bila gitron cɛmancɛ la i bɛ se ka dépassement kɛ n'ale bɛ yen la ligne mixte o fana bɛ bila gitron cɛmancɛ la i n'a fɔ a exemple filɛ nin ye cogo min na. Bon ne ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min kan sisan komi an ma rond point ko kuma fɔ yan nɔ an b'a ye mɔgɔ caman bɛ bɔ sira kan dɔrɔn k'u fili rond point kɔnɔ n bɛ fɛ k'a dɔn est ce que priorité bɛ rond point kɔnɔ mɔgɔ de bolo wa ou bien minnu bɛ bɔ dɔrɔn k'u fili a kɔnɔna na n bɛ fɛ k'o de dɔn. Rond point ninnu bɛ kɛ siraw la a nafaba de b'a la mun na parce que jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni rond point ka ca dugu min kɔnɔ o dugu accident ko bɛ nɔgɔya mais o tɛ Mali ye Mali la hali rond point ka ca accident dɔw bɛ kɛ rond point na a ka bon hakili ma rond point na i sera i kan ka sumaya de o de la u b'a fɔ accident ma ca o la a ka ɲininkali a bɛ fɛ k'a dɔn rond point na priorité ko bɛ cogo di rond point na code la route la régime de priorité à droite de don c'est à dire mɔgɔ minnu bɛ kinibolo yan fan fɛ priorité bɛ d'o de ma minnu bɛ bila intersection na siraw bɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ min minnu bɛ bɔ kinibolo fɛ priorité bɛ d'olu de ma mais carrefour giratoire ye o ye gauche de donc o de ye exception à la règle ye parce que minnu bɛ don carrefour kɔnɔ olu bɛ bɔ numanbolo de fɛ donc n'u bɛ numanbolo fɛ priorité bɛ di numanbolo dɔrɔn de ma donc carrefour de ye exception à la règle ye sinon régime de priorité ye droite de mais ni mɔgɔ min bɛ rond point na mɔgɔ min bɛ rond point kɔnɔ déjà priorité bɛ d'o de ma rond point na a bɛ munumunu numanbolo de fɛ donc carrefour giratoire la mɔgɔ min bɛ bɔ numanbolo fɛ priorité bɛ di o de ma toujours maintenant an bɛna question réponse de kɛ casque hakɛya minnu b'an bolo yan an b'o o question poser ni minnu ye réponse ɲuman di casque ninnu bɛ d'o ma an ko ligne mixte ale bɛ kɛ cogo di la ligne mixte la ligne mixte la ligne mixte. La ligne mixte est composée de deux parties, la ligne discontinue et la ligne continue. Voilà. An ye ɲininkali min kɛ o de y'a jaabi ɲuman ye a y'a jira k'a fɔ ligne mixte tilalen n'o fila ye tigɛlen ani janjan kelen an ko mun ma discontinue ani continue olu fila faralen ɲɔgɔn kan
o ye la ligne mixte a y'o o jaabi di c'est la bonne réponse ɲininkali filanan moto permis kan ka ta san joli moto permis kan ka ta san 16 o de ye jaabi ɲuman ye moto permis kan ka ta I san 16 de la ok donc an bɛ u ka casque d'u ma ni diinɛ sanima in na yɛrɛ dɔ diinɛ ye wa hinɛ diinɛ in na magari diinɛ in na yɛrɛ majigi diinɛ ye wa u nana yɛlɛma de tilegan bilen in na k'a kɛ maafa diinɛ de k'a kɛ jolibɔ diinɛ de ka t'o kɛ falatɔ ye. Serifula télé lajɛbagaw nin tun y'an ye complexe scolaire Jusao la ka Siraba kumakan labɛn a kɛto bɛ n kan Sali Ala Mahamadu.